I tɛ se ka nin dugu in lasɔrɔ kamasɔrɔ i ma nin ji in kɔni k'o tigɛ sen na. An filɛ nin ye Golo dugu kɔnɔna na, Bankas o marabolo kɔnɔna na. Nin tile 2 in na, ji kɔni ye tiɲɛniba kɛ mun kɛra sababu ye ka maa caman kɔni ka olu degun nin waati in na. An wulila ka se a dugu in na. An filɛ nin ye u ka dagayɔrɔ dɔ la. Jeunes olu kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara dɔw bila sen kan mun bɛ se ka kɛ sababu ye musolakaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ, baw caman ka so binnen don nin waati in na. N bɛ ka gadi jɔ, n bɛ ka pour que san nana a y'an ka so tiɲɛ, n bɛna u bɛ tile 2 k'a kɔnɔ yanni samiya ka tɛmɛ. U ka fɔla, ji in kɔni bɔra kulubolo de fɛ ka na dugu in cɛ ci sɔgɔmada fɛ joona. O y'a sɔrɔ maa caman kɔni kun taalen don foro la, nka Jɛnɛba ale kun bɛ yen nin don. San nana sɔgɔma 8 heures wagati la, ji nana o wagati de la. Komi an ka mamuso u taara kungo kɔnɔ, an taara mɔgɔw wele kungo kɔnɔ, yanni an ka na ji donna an ka so kɔnɔ. So binna, minɛn dɔw bɔra, dɔw ma bɔ. Nin y'an ka mamuso yɔrɔ de don. So binna, a ka minɛnw ma bɔ, siyɔrɔ t'a bolo, a taara Bankasi. Jizo in kɔni kɛra sababu ye ka na ni tiɲɛni ye Ngolo dugu kɔnɔna na, bawo n'i y'a jateminɛ, so caman olu kɔni binnen don, wa suman marayɔrɔw ale ni suman caman kɔni tiɲɛna k'a sabu kɛ nin jizo in ye. Gɛlɛya kɔni kɛra kosɛbɛ, gɛlɛya kɛra, tiɲɛni kɛra yɛrɛ yɛrɛ de. A y'an ka so bɛɛ bin, ji nana kosɛbɛ, a y'an ka so bɛɛ bin, a y'an ka foro bɛɛ tiɲɛna. Ka fara Ngolo dugu kan, Bankas marabolo kɔnɔna na, ji kɛra sababu ye ka tiɲɛni don dugu misɛn caman na nin waati in na, wa maa caman de bɛ minnu kɔni bɛ kalansow la k'a sabu kɛ so ntanya ye. So kɔni bɛɛ binna, bon, ɲɔ kɔni a bɛɛ tiɲɛna. Donc an kɔni an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ, donc an bɛ dɛmɛ de ɲini sisan. Mais dugu kɔni a tiɲɛna, an ɲɛ b'a la, dugu kɔni a tiɲɛna yɛrɛ de. Ka fara lakanabaliya gɛlɛya kan, i k'a dɔn k'a fɔ jizon kɔni kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase nin dugudenw ma. U ka welewelekan de, jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na, baw tiɲɛniko nasiraw fɛ, i b'a ye k'a fɔ ko foro caman olu kɔni tɛ se ka kɛ bala bilen. Tijani Wedarawogo ka bɔ Golo dugu kɔnɔ, Bankas mara kɔnɔna na, VOA Banbara o tɔgɔ la.